Shurifla Flebo, Ami, au Bella Jele Foko, Bella Jele Walmando, Amnube, Capcan Flag, Jamanan Kona, Fokata, Nia Fanta, and Nani, Anka Fuli, Ananka Walmando Mekata, a Bella Jele, Kajiraula, Niako, Emission Sigle, Awe, Emission Mimisi, Awe, what Bella Jele, Tunga Mano. Tunga Mano, Emission do, a Dabola, Yasa, Kokoro Munbeni, Udola Aula, Sanjama, Kaseka, Ubo Keneka, Uda Keneka, Bella Jeleka, Aye, Pambaram Paki, Amoke, Katasra Koro, Ambemba Koro, Katasra Koro. O min dogola anna ni o filibantiya mi yan sɔrɔ tunga nana pour que ko lakliya ko ta ko da aw ɲɛkɔrɔ tunga sigi kun ye nin bɛɛ an tɛ ɲina fana an kanubaw an'an dɛmɛbaw kɔ ka kɔrɔ madu sila kajolo madu an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn lasina sidibe di wasolo ale bɛ zekuwa kɔnɔna na réparateur do an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn fana an tɛ ɲina musa damɛlɛ bijuteri musa damɛlɛ an b'a fana fɔ ka waliɲuman dɔn sanutigi musa waritigi musa an b'a fɔ ka da kan an dɛmɛba kɔrɔ do wa an dɛmɛba kura fana do musa an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn k'a fɔ ko ani ce an tɛ ɲina vieux jara ko sankaw ka vieux jara immeuble bakɔrɔba berté la ale bɛ mana tasaw ni matilaw ni feere san suguba kɔnɔ vieux jara sankaw ka vieux jara an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn ko ani ce o tɛmɛnen ko fana bi an bɛ maa min ka dɛmɛ kɔnɔna na bi ale ye maa ye maa min ni téléphone feerela ba do Maltel dala ni sera Total Direction Générale kono niko ko Madu Sako ni bela jelen ba do motiba niko kale ga yoro bi fa o fa mbogo bi tigem ne kasi ni sela i mogo be téléphone faso la iPhone téléphone dagele fe o fe be ni mogo bala ni téléphone be ki mogo bala ni sela Madu Sako fe ni bela jelen ba do motiba ni sela ale fe aka chala fe ibi wasa kosbe motiba abe fejmen be fere téléphone fere la abe ordinateur fere abe kodi bo téléphone fanana ni kodi doniga téléphone na no ikamana gwa ni sela motiba ma ka chala fe maba bulu dangoro ba bulu urubi téléphone kodi boka bo pe fa be ka yara ko téléphone ni kodi madeliga na fiu motiba immo be téléphone façon la ni tala motiba mani anya fo we tuko na me établissement Sako e frère la no de Muhammadu Sako ni bela jelembe ado motiba ale ka deme konna na ana ale de be nyon fe bi ñingal sababe ambulu ñingal kilo kele motiba ka deme na no de établissement Sako e frère motiba ka deme na ñingal kelo kele niya jabi bakele me obi di ma ñingal folo anko ni fej mene ale fambe di dai ñingal flana ango ko kono Sénégal yoro la dirit mene be na le ka jaka soko diri beka ñingal sabana na laba troshi to ko bamanangana ni ñingal sabade be ambulu a kelo kele bakele mi da tigima établissement Sako e frère ka deme ko nana no de motiba ale ka yoro la ale flene Maltel dala et saso total kerefe ni selay général la niko ko ka motiba ka joro jirila mawbe na jirila ordinateur ani téléphone façon be ni sela danogo mana iba soro na la sona mana tigala mina mawnu yanga timeni baray buganti amante bashi fuitela wallahi mbala tanwere motiba iba do motiba nje nyonda mena nyonga ningela bayna nene bakilinde mafufalaki ni sonja me o ni sonja be blami anu sonja bonne bita so sansa parce nana na sonje ndrone la oti bashi ni ko fe dodi ale fe fambe di dai fe me ma fami bi seju kumaga fe dodi bambulo a fambe di dabrai ni fe ngeme kan kamana gwa ni ya jabi sisa bakelembe mbodi mafufalaki hal ni manfo kadinye a fambe dabrai bonne ko ni ya jetame na fi nyaade o drone na fiji nafiki koni nyendo nafiki fambe dabara ni ale dro yekuma de nyana ala kan kisi nafiki jugu toroma kan kisi ma jugu be toroma otmana ni ngoni ala ka shawra jirana ha irbraji merci alti awa bashi foitila bas foitana ami roj menabi ami motiba ga yorola motiba bit menge abi téléphone fisi de fere abi téléphone ni PC ni carte ni ordinateur motiba ba ale fere ni ba fe ka yorodo et ça son total direction générale la ni sela ko motiba ga yoro bimi mawbi tegemene kana jiralo titnya ningela bayna nene bakelen de ma ni sonja bi blami nsa ne bila yoro janla oti bashi e kungo kono Sénégal yoro la dirit men ne be nale ka janka soko dirit beka o dirit men kungo kono Sénégal yoro la dirit men ne be na ka janka soko dirit beka CB otmati warfa ya CB ala ka shewre jirana ini buraji ha merci Archie ça va bien monsieur nyoro bashi fuitila ya alhamdulillah rabbil alamin niku am yoro mena timbla sarano ya on a chez Sako électronique ou Sako et fils
n'o de ni bɛɛ b'a dɔn ko Motiba a filɛ nin ye ni sela Malitel da la essence total yɔrɔ la ni sela ko ka Motiba ka jɔrɔ jiri la e ko maa bɛ yen min t'a dɔn ne ye non a dɔnnen don fan bɛɛ yan fan fila ale bi telefoni ni ordinateur o dankɔrɔba don o tɛ de ɲininkali dɔ bɛ n bolo k'a tɛnku na n'i y'a jaabi Motiba ka dɛmɛ kɔnɔna na n'a ba kelen d'i ma o bɛ diya i ye wa kojugu kojugu Tɔrɔsi tɔgɔ bamanankan na Tɔrɔsi ale tɔgɔ bamanankan na Tɔrɔsi bon bamanankan na an ka Segu yan fan fɛ bon Tɔrɔsi an t'a dɔn la an b'a dɔn futina yelen de la futina yelen an bɛ se ka fɔ cogo de la comme Tɔrɔsi o tubabukan ye bon an fɛ bamanan futina daga ou bien futina yelen an b'a dɔn de la Segu yan fan la i ka nin kuma ɲɛ tiɲɛ ye Tɔrɔsi bamanankan na bamanan dɔw b'a fɔ ko futina yelen dɔw bɛ tɔgɔ wɛrɛ fɔ a la mais nin tɔgɔ bɛɛ la i bɛ taa sɔrɔ an bɛ kelen de ta a la n'i ma s'o ma an b'a fɔ k'i m'an ka ɲininkali jaabi n'o tɛ i ka jaabi ka ɲi kosɛbɛ nka an kɛn bɛ ka min kɛ a jaabi e ma s'o ma ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na han merci Aba n y'a dɔn basi foyi t'e la basi foyi tɛ yen. an bɛ yɔrɔ jumɛn na yan Bon an bɛ Bamakɔ kura yan. yan ye yɔrɔ jumɛn yan kɔni yan ye yɔrɔ jumɛn ye Motiba ka yɔrɔ. Motiba telefoni feerela waraba don ordinateur i mago bɛ mansin ma fɛn o fɛn n'i sen y'i se yan i tɛ nimisa fiyewu tari de o tɛ tiɲɛ ya O ye tiɲɛ. nin gɛlɛyaba in na ni ne ye ba kelen file kan o bɛ diya i ye wa A bɛ diya n ye. kabako fɛn dɔ de b'an bolo ale fɛn in fan bɛɛ de ye dabara ye a fɛn in fan bɛɛ ye dabara ye o fɛn jumɛn ye Bon ne t'o dɔn. e t'o dɔn ne bɛ fɛ e ka ba kelen sɔrɔ n bɛna filanan tɛnku i la kungo kɔnɔ sɛnɛkɛyɔrɔ la jiri jumɛn de bɛ yen n'ale ka jan ka sogo jiri bɛɛ kan Sebe. sebe o tuma ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na han nin kɔni ye ba kelen talen k'e dɔn merci merci an ce a b'an ce basi foyi t'i la basi foyi t'i alhamdulilayi bi an bɛ établissement Sako Frères de ka dɛmɛ kɔnɔna na bi n'o de ye Motiba ka yɔrɔ ye ale filɛ nin ye n'i sera essence total la direction générale la n'i ko ka Motiba ka yɔrɔ jira i la maaw b'i tɛgɛ minɛ ka n'i bila a bɛ telefoni ni ordinateur de feere Motiba y'an wele ka n'aw nisɔndiya o diyaliya diyara n ye fo k'a faga n bɛna wari de d'i ma o i ti ɲa ma i ka Tɔrɔsi tɔgɔ fɔ n ye bamanankan na n ka ba kelen d'i ma fu bon Tɔrɔsi bamanankan na bon ne t'a dɔn e tun bɛ jumɛn dɔn ne b'a dɔn Tɔrɔsi de la parce que ne wolola k'o de sɔrɔ n fakɛ da quoi ko ale b'a dɔn Tɔrɔsi la nin fana ye tiɲɛ i ka nin kuma in ye tiɲɛ nka ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na han Tɔrɔsi bamanankan kɔni bɛ yen ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na ne b'an ce nse o basi foyi t'i la basi foyi tɛ yen an bɛ yɔrɔ min na n'o de ye Motiba ka yɔrɔ e y'a ka client dɔ yɔrɔ awɔ nin gɛlɛyaba in na ne ye 1000 d'e ma yɔrɔ o kɔni bɛ diya i ye awɔ e bɛ se ka fɛn dɔ fɔ nin fɛn min fan bɛɛ ye da ye nin fɛn dɔ de ye ne bolo a fɛn fan bɛɛ de ye da ye fɛn jumɛn o ye telefɔni ye bi telefoni telefoni fan bɛɛ de ye da ye nin ye tiɲɛ ye telefoni fan bɛɛ ye da ye nka anw kɛn bɛ ka min ka jaabi e ma s'o ma ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na merci ne b'an ce nse somɔgɔw n y'a dɔn basi foyi t'e la basi foyi tɛ n na an bɛ Motiba ka yɔrɔ la o diyaliya o diyara n ye kojugu Motiba ale filɛ nin ye Malitel da la ni sela ye essence total yɔrɔ la n'i ko ko Motiba ka yɔrɔ bɛ min o yɔrɔnin bɛɛ la maaw b'i tɛgɛ minɛ k'i se a bɛ telefoniw ni ordinateur de feere ɲininkali dɔ bɛ ne bolo ne ba n'i y'a jaabi ba kelen bɛ yan n b'o d'i ma nin gɛlɛyaba in na o bɛ diya i ye wa o bɛ diya n ye kojugu nin ye fɛn dɔ de ye ale fan bɛɛ de ye da ye o ye fɛn jumɛn ye wa o ye hadamadenya ye adamadenya o kɔni ma sɔrɔ ne ba n bɛna ɲininkali filanan tɛnku i la Tɔrɔsi tɔgɔ bamanankan na Tɔrɔsi Tɔrɔsi yele kɛ lumière ko lumière ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na merci ba an ce an b'a an cɛ n y'a dɔn basi foyi t'e la tɔɔrɔ fosi tɛ alhamdulilayi nin gɛlɛyaba in na ne ye 1000 d'e ma o nisɔndiya b'i bila min a bɛ diya n ye kosɛbɛ vraiment nasɔngɔ ɲuman ala k'a nɔgɔya n'i ye kungo kɔnɔ sɛnɛkɛyɔrɔ la jiri jumɛn de ka jan ni jiri bɛɛ ye kungo kɔnɔ sɛnɛkɛyɔrɔ la jiri jumɛn de ka jan jiri bɛɛ jiri min ka jan ni jiri bɛɛ ye ne t'o dɔn tiɲɛ e t'o dɔn i ti ɲa mɛn i ka Tɔrɔsi tɔgɔ fana fɔ n ye bamanankan na Tɔrɔsi fitinɛ yelen fitina yelen nin fana ye bamanankan dɔ ye nka an kɛn bɛ ka min ka jaabi e ma s'o ma ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na merci an ce b'an ce n y'a dɔn basi foyi t'e la yan non basi foyi tɛ n na yan an bɛ yɔrɔ jumɛn na yan an bɛ Malitel da de la Malitel da la Motiba ka yɔrɔ tɛ yan nin gɛlɛyaba in na ne ye ba kelen suure kan o nisɔndiya b'i bila min a nisɔndiya ka bon
iti ɲama ka tɔrɔsi tɔgɔ fɔ n ye bamanankan na. Tɔrɔsi tɔgɔ bamanankan na dibisɔgɔ. Dibisɔgɔ. Tɔrɔsi tɔgɔ bamanankan na dibisɔgɔ. N terikɛ sɔɔni i tun bɛ n ka question in sɔrɔ sɔɔni dɔrɔn i t'i banba dɔɔni. Bon ne bɛ min dɔn a la dibisɔgɔ de. Dibisɔgɔ. An kɛmɛ ka min k'a jaabi e ma s'o ma dɔɔni. Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na. I y'i cɛsiri han maa ma deli ka ɲɔgɔnna fɔ yan o. Merci. An ce. Ça va? N y'a dɔn baasi foyi t'e la. Wala baasi foyi tɛ na mais Ala kana baasi kɛ ani si la. An bɛ Moti Ba ka dɛmɛ kɔnɔna na bi. Établissement Sako et Frères. Téléphone dagabanaw, ordinateur dagabanaw ani piisiw a bɛ nin bɛɛ feere. Ni sela ka yɔrɔ la ayi nɔgɔya ko dan do yɔrɔ e kɔni b'o kalama kɔni. Kalama kojugu. Awɔ mun yɛrɛ baara kɛ. Wa nin gɛlɛya ba in na ne ye 1000 d'e ma o nisɔndiya b'i bila min? Non 1000 kɔni bi kɔni ne y'o sɔrɔ alhamdulilayi. Tabarikala Ala k'o nɔgɔya ni ye. Nin ye kabako fɛn dɔ de ale fɛn in fan bɛɛ de ye dabara ye. Nin fɛn in fan bɛɛ ye dabara ye o fɛn jumɛn ye? Fɛn bɛɛ fan bɛɛ dabara ye. Non tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn. Karamɔgɔ ne bɛ fɛ ka 1000 sɔrɔ kungo kɔnɔ sɛnɛkɛyɔrɔ la jiri jumɛn de bɛ yen n'ale ka jan ka sogo jiri bɛɛ kan ye? Sɛnɛkɛyɔrɔ la jiri mun bɛ yen mun ka ja ka tɛmɛ jiri bɛɛ kan. Kungo kɔnɔna na bon ne bɛ mun dɔn o ye cangara de ye. O y'a jumɛn ye? Cangara. Cangara y'a jumɛn ye? Cangara ka jan dɛ. O yiri sugu dɔ de ye a bɛ kungo kɔnɔ o ka jan dɛ. Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na. Merci. An ce. N ce. N y'a dɔn baasi foyi t'i la. Baasi foyi tɛna hɛrɛ kɔ. Nin gɛlɛya ba in na ne ye 1000 d'i ma o nisɔndiya b'i bila min? Kosɛbɛ kosɛbɛ o nisɔndiya kɔni o nisɔndiya dan ye. Ala k'a nɔgɔya. Fɛn dɔ de bɛ an bolo ale fɛn in fan bɛɛ de da ye o ye fɛn jumɛn ye? Fɛn fan bɛɛ ye da ye. Tiɲɛna o fɛn m'o si dɔn. I ti tɔrɔsi tɔgɔ fɔ n ye bamanankan na. Tɔrɔsi tɔgɔ Tadun. Tadun. Taju. Tadun. Tagun. Tadun. O y'a tɔgɔ bamanankan na n'o fara n ka dɔnta kan mais ma far'i la kungo kɔnɔ sɛnɛkɛyɔrɔ la jiri jumɛn de bɛ n'a ka jan ka sogo jiri bɛɛ kan o jiri jumɛn? Banasun. Bana. Banasu. Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na. Iri baraji. Merci. An ce. An ce. N y'a dɔn baasi t'e la. Alhamdulilayi an bɛ Ala tanu. E yɛrɛ b'a dɔn wariko ka gɛlɛn nin waati in na dɛ. Gɛlɛn sisan dɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. I bɛ 1000 sɔrɔ baara o baara la i kɔnɔ karisa dɛ. Walayi o bɛ diya n ye dɛ bi kɔni ni ne y'o sɔrɔ. Buramuso ni denmisɛnninw olu bɛ duman don min n'Ala sɔnna. Ala ka duman nɔgɔya n'u bɛɛ ye. Tɔrɔsi tɔgɔ bamanankan na n fa. Tɔrɔsi tɔgɔ bamanankan na dibifara. Tɔrɔsi tɔgɔ bamanankan na dibifara n'u b'a fɔ a ma ko bolola dibi fara. Merci. Wanti. N y'a dɔn baasi foyi t'e la. Non baasi foyi tɛna yɛrɛ kɔ. Nin gɛlɛya ba in na ne ye 1000 d'e ma o nisɔndiya b'i bila min? A bɛ diya n kosɛbɛ vraiment. O ti baasi ye. Ɲininkali dɔ de bɛ n bolo n'i y'a jaabi n bɛ 1000 d'i ma. Kungo kɔnɔ sɛnɛkɛyɔrɔ la jiri jumɛn de bɛ yen n'ale ka jan ka sago jiri bɛɛ kan o jiri jumɛn ye? Sɛnɛkɛyɔrɔ la. Bon Zira. Nin bɛɛ ye 1000 nɔfɛtɔ ko ye. Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na. Merci. Suri fila filɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn nin y'an ka tako filanan kɛnɛ ye. An ka yala ninnu kɔnɔna na ni jaabi min bolo o kɔnɔna na o jaabi dili kɛnɛ nin y'an ye o kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an bɛ an kanubaw fo an lajɛbaw an ye aw nisɔndiyali min kɛ a bɔla maa min ka dɛmɛ kɔnɔna na o de ye établissement Sako et Frères ye n'o de ye Moti Ba ale ka dɛmɛ kɔnɔna na ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Mamadu Sakɔ ale de ye an wele ka na aw bila k'aw ɲɛnajɛ Sakɔ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ ko Ala ka sugu ja Ala ka laɲiniw sabati n'i bɛ fɛ ka se yan n'i sera Malitel da la n'o de ye station Total fan fɛ n'i ko ka Moti Ba ka yɔrɔ jir'i la maaw b'i tɛgɛ minɛ ka na jir'i la ɲininkali 3 de tun bɛ an bolo Moti Ba ka yɔrɔ la ɲininkali kelen o kelen n'i tun y'a jaabi 1000 bɛ yan o tun bɛ d'i ma ɲininkali fɔlɔ an ko nin ye fɛn jumɛn de ye ale fan bɛɛ de da ye fɛn dɔ de ye nin fɛn in fan bɛɛ de da ye o ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali filanan an ko kungo kɔnɔ sɛnɛkɛyɔrɔ la jiri jumɛn de bɛ yen n'ale ka ja ka sogo jiri bɛɛ kan ɲininkali 3nan tɔrɔsi tɔgɔ bamanankan na ɲininkali 1 o jaabila n'o de ye tɔrɔsi tɔgɔ bamanankan na bamananw n'an b'a fɔ a ma k'a fɔ ko dibifara bolola dibifara o de ye tɔrɔsi tɔgɔ bamanankan na nin de tun ye Tunga ka wulikajɔ ye Mamadu Sakɔ ka yɔrɔ la ni bɛɛ b'a dɔn ko Moti Ba ale ka yɔrɔ la ni établissement Sako et Frères don téléphone ordinateur dagabanaw ani PC dagabanaw ale ka dɛmɛ kɔnɔna na an bɛ Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na wassalam.